أو نعم وكل سبح عليك يا الله تعالى كلم بدك أو سجنا إليك كتي الله تعالى كلم بما يبلغ جيل لبيرو إليك وبكتي يا الله تعالى دما يا أمة تكنا أمك فتنة جربنا مويه كفروا ما من كافر يرى عليك يافا لنا أمة يا أمة إكادو إتجتلي إدي على بنا مساي على كي يوم مسامنا كذي بينما خبارورو والله إلا دقيلك يرى لكم أو سلامويه نبي الله إبراهيم نفهمورو لا دقيل من شقاي أبي ما دي مما من كيرا يرجو الله أن يبسر الله تعالى يبسر الدنيا الآخرة مي دون لبنيا مؤمغو مي كودين كتا كافر كي تريه قالوا الله تعالى هو على تكتري اللي مسكار لي كانوا مسر هذا بارورو أبسك به الله كما نقول مسا على بنا كنوندو بينكم أو سلاموچه أني موچه آديتم ما منو يوجويا كمن كافرولا على قدير اللي مسايوكا تكرر مغا من النمكو سنة داس مغا من النما على كراي أبو سفيان الدم سفرو أبو سفيان الدم سفرو اللي دني فعل كراي أبو سفيان مينجا كراي الدم سفرو الدم سفرو يسلم يفاتو كذا سلامون نفع النفع كراي الدم سفرو مينجا أقول ذاك الفعل لا يجد وعنفه أقول نينجي سوري ما تدي نونتك amaga buranga yawa kafiru ka generally odumo to fulala grama Allahu akbar ala ya fa masae ina masado ala ta auslama bali kabo mau fitriyama ma min ma au kala dinala kabni kafir ala ta balul fitriyama ma min ma ke sobu ye ka ulabo aga du kono anta barru ala taw balika ga nya uluma ala taw balika ga tlin ka tawluma kadu Allah taala yibal maqsatin ala matlin ju kanu Allah imana ay ala baw bali kabo maudit fatiriyama ma minu yaw kele aga dine kono u yawbo aga du kono wi ñoo ko rademe la yakraji kuma awwalika ala ba o balaka aga to aga bishul la ko lu gawteriye magomo ni kafir ngi teriye ko tuma kulu lu tigete awwalimuna gara kuntu en baye ya mago mamnu limanara manami nimu min musuna nawma muhajiratin yufasub lanu kadina kana aku jarabi folo ala alam ala de doni masai bi imanihim nanuga limaniyae suran to badal min la famtahinuhum mumtahana adalan dela la yu jarabi kata musodu nusro mu'minin jonjondu na kunte cheka mai wonna kunya dina yare de koso aga na zongu la sege ilal gufar kata kafiruma o mu'minu musu makka hillun nulu dagalembe kafir chawye make ye hilluna nulu dagalembe mu'minu musu nuye tunga ga kafir uso nafulullah ويمين دو مسلم فرفنا يوسقوما جنمنت عليكم هوما أن تنكحون أو سلاما وكمون مسلم ثم آتيتمون نا مسلم سو وغفرفنا مجاسل كندا أو سلاما وي بكن لما ولا تمسكوا أو سلاما وكذا من نية نكافر مسو كفر جروي أهو كافر مسو كفر جرو muso bi ko ateseli abla muso be chegwa ko ateseli ifurusa isma ya kila jamu isani ya jamu furujuru ya sabade chene muso che ni muso furu juru sahabe dafale me ni go man ko nyibla o kele juru kelen tigara atotora fly nin na fa ko be ko nyibla utma fly tigara atotora kelen nin fly be ba tigi nin be ko fe sabaran gon ni ko yebla dora bana te sigi do ba haram ina foda nyawli Allahu akbar
wasalu ma aw silamaw ka fɛn ɲini kafiru fɛ aw ye ni silamɛkɛ muso murutira ka boli ka taa kafiru fɛ yen a ye mɔgɔ ci ka taa k'i ye wari min don muso in na k'u k'o segin ma muso in jɛr'o kɔ aw ka ta n'o tɛ i ye wari min bɔ u k'o segin o ma kafiru yɛrɛ fana ka fɛn ɲini u yɛrɛ fana ye wari min don ni kafiri muso dɔ tubira sisan a ye silamɛya minɛ a bolila ka na silamɛw nana k'a tun bɛ kɛ silamɛ ye n'a sɔrɔ ni silamɛ don a banna a bɛ muso in minɛ aw fɛ yan ni kafiriw k'an ka muso ta aw k'a ka muso ti yan a ka wari de bi yan a ka muso ti yan a ka wari de bi yan a ye wari min bɔ a y'a fɔ wali yasalu ma kafiriw yɛrɛ fana ka fɛn ɲini o ye wari min bɔ ka don muso ninnu na n filɛ ka min fɔ aw ye o kuma Allah nin de ala ka kiiri ye ala b'o kiiri tigɛ bayinakumaw ni ɲɔgɔn cɛ Allahu taala ala ye dɔɔni masa ye a ka kiiri bɛnnen don a ka baaraw rɔ ni fɛn nin taara ka aw silamɛw da kabini a furumuso i muso bolila ka bɔ i bolo ka taa kafiriw fɛ yen ka taa kafiriw sɛgɛrɛ a murutila ka taa ala de n'a kɛ fa kabini a taara jihadi kɛ a ye jihadi kɛ tuma min a ye ganimɛ sɔrɔ ni ganimɛ farala ɲɔgɔn kan sani ganimɛ ka tila a ka maaw sɔn maa minnu furumusow bolila ka taa kafiriw fɛ a y'olu sɔn fɛn ɲɔgɔnna la ganimɛ la an fa b'o ye wari min kɛ ka muso ɲini a b'o ɲɔgɔn ta ganimɛ la fɔlɔ k'a di ko cɛ taa muso wɛrɛ ɲini ni ganimɛ sɔrɔla u bɛ ɲininkali kɛ jɔnniw bɛ yan n'olu musow murutila n'olu fɔra u b'u wele ka na n'u ye ka wari d'u ma o don olu ti a fɔ ala kɛlɛ ye ko ni muso taara ka sɔrɔ muso ma t'u fɛ. o ni yɔrɔ la sisan ni cɛ ma min ka cɛ ka bɔ ala ye kamalen dɔ bɛ kɛrɛfɛ y'a dɔn ko ma don o bɛ bɛn ɲaga kɔrɔ o bɛ bɛn awɔ Allahu akbar silamɛ ye sira Allahu taala ɲɛ aw alladhi masami aw mu'minuna akra liman yalbaghi ni muslimi alamiye ya inna bima mami jaaka almu'minatu ni mu'min musulmi ni sagare bayi naga kuma baya kima ala baya kuma ala nima Allah yushrikna babu ku ga filanga boya ke billahi alai shay'an fu dengelena wala yasrifna ni babu ko bay'atu almu'minati na'am bay'atu almu'minati odini monu muso ye baya ke di kamiye ni manna nima ali chedo baya be keni ni fonde o tuma ibul gon den da za folo ya kana filanga boya ke billahi ya Allah ta'ala shay'an fu dengelena o kelenye wala yasrifna ni dona trabe kana joson kana joson kana jibbo saraka jibbo ni ni gani binya kana oke kana ta tono bonjiro abaya do ni tara bonjiro jina menu me darul de la yol de son abay kele wala yasrikna abo muso ye ku kana shwani ne wala yaznina alakala ko wala ya ba fi da folo ni temana ko ma ni ma ta min fo isi di yolla kana fo ifo ni yolla en lugo ku ye shwani min fo ni ko an ma shwani ge ne che bakliye abu war min ga kenna so war be de do kunna na bora rapportement dal me kenega ma dotta gata na so ma dafa nay ko balawa ay la kala ko tala mata kala ta par war sara nay ni min gon mege ga de mezo ngam saake o to shwani na yi ni ga ni tunna iba ko ne ata o te filanga foya ani shwani ni muso ya cɛ suɲɛ zon bi segin de ka juru muso kan ni muso y'a cɛ suɲɛ ni zon minɛna jurumu min bɛ da kan ala fɛ yen o bi segin de bɛ da muso zon kan min b'a cɛ suɲɛ. Allahu akbar wala yaznina afu ya ku kana jɛnɛ kɛ wala yaqtulna ka bɛ tɛmɛ inda ku kana tɛmɛ yan dɛ a ko ne bɛ ɲininka awa tizni al-hurra awa tazni al-hurra yala hurra muso yɛrɛ bɛ jɛnɛya kɛ wa ni ye o don ma kafiri muso minnu bɛ yen ni y'olu mankan ye ko yala hurra muso yɛrɛ bɛ jɛnɛya kɛ wa
Allahu akbar. ولا يقتلن أولادهن. أيوة أفوه يكون كانوا دون فقا أسرك أنا رادهم فقا أقول ربيناهم صغارا فقتلتموهم كبارا أنا عندهم جلمو اتلو كربالين فقا أيوة فعلا كلا أكلا يمزو زننجة أسكي أدنجة سارة بدر الدو كأكركسا بدر الدو كافافا بدر الدو عليه النبري أكركسا سارة مين بما أبو سفيان أبوه أبو سفيان أبو سو أشهد فقراء أي أفا فقراء الدين فقراء أكركسا فقراء الذي وحشي بلا كامزة فقراء من كلا قد ناي وحشي لشو الله أكبر. ياتينا أفوه يفهم يكو كرننا ببوتان من قلنفيه يفترينه نبوته بين أيديهن ونيكون لنا لا وأرجلهن أنو سنبور لا ولا ياتينك. أي جماعة تاني فاين بيتمه يبقى كرودوما كرو فاين يدوم جرمو كتمه ibi chefe ka surte ka bui chefe ka ta so ibi so ibi den de kamale fe ye konota israna ko robe da bange itala chetru la shugu bana edella onna ni ya mafoki kormado inda na chefe ma sega sega lika girni gante la sana sabo min ma nyamna ale ni muso tara kɔnse ni nana a bɛ lisiburaw k'i la a tɛ si ma abada. kalo kelen a tɛ si ma f'i ka don rɛgili la n'a ye a bɛ sɔrɔ ka si ma. awɔ. e bɛ se k'o kɛ wa. ayi i ma ɲininka o la caman b'i wò caman b'i fɛ i ɲininkala de. La ilaha illallah. Muso ye siye dore. Ma min b'a la ta dɔn k'a fɔ k'i b'o to yen. Allahu akbar. Wala ya'sinaka. A fɔ musow ye k'u ka n'i ka yamarukan sɔsɔ. Fi ma'rufin ɲuman kɛli la. Ɲuman ye jumɛn ye? U ka tugu cɛw kɔ. Ɲuman ye jumɛn ye? Ni maa sara muso bɛ tuloba min kɛ ko tuloba ye k'a to yen. U bɛ duloki fara min kɛ k'o ye k'o to yen. U b'u si kani min kɛ k'o ye k'o to yen. U b'u ka jɔ farali min kɛ k'o ye k'o to yen. U b'u ɲɛda wɔsili min kɛ k'o ye k'o to yen. Saba ye o hunna. N'i ye nin fɔ musow ye n'u sɔnna i ka baaya ko ma. Laha e ka yafa ɲini ala fɛ. Lahunna o ye. E ka dɔn Alahu taala ghafurun ala ye yafa masa ye. Rahimun. Hinɛ masa dɔ. Ya ayyuhal ladina. Nin kɛ de kira sigilen bɛ safa kulu sanfɛ. Safa kulu sanfɛ. Musow nalen bɛ. O gurupu sigilen bɛ. Bɛɛ namaru b'a ni dugumala cɛ. Muso min nana. Birifin musuwari de b'a la kira bolo. A ye musuwari de se namaru ma. I b'i bolo dɔn. N'i y'i bolo jara se namaru bɛ musuwari in salo i bolo kɔnɔ. O de kɛra baya ye. Baya o de ye silamɛya plafɔn dan ye silamɛkɛ bolo. Nin y'i dontɔ de ye diinɛ la. I bɛna baya kɛ kira min fɛ. Nin bɛna don i ka diinɛ la a bɛna kɛ silamɛ ye. A saniyara ka bɔ kafiriya la a bɛna kɛ muminun dɔ ye. O tuma na kan kira tun kan k'i bolo di mɔgɔ ma a tun b'a bolo di muso ninnu ma. Ala kɛra bolo ma di wa dɛ. Muso 400 ni muso 50. Bolo ma di kelen si ma. Min ko awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tasiru imani islam deme yisil damne ifanyana idimsema yisil damne ifanyana idimsema isabe sili tachu go nyedon ibe sili chudo itara kasili wakati shise santani selima ni sura dron ifti ko dron foi tima ibn sibabu qul ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu min tasiru imani n'a sɔrɔ n'i b'o don n'i t'o dɔn n'i ye nalen kura don sa i bɛna don silamɛya la i bɛ se maa de fɛ yen n'i nana k'i b'a fɔ ko kɛ t'i ko fɔlɔ n'i ko ka na i bɛn'i bolo ja
ibe do silamɛya la n'i bolo jaalu b'a bolo de jɔn ma ashhadu yɛrɛ bɛ ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ashhadu anna muhammad abduhu wa rasuluhu baya kɔrɔ bi ni o ye dunni silamɛya la baya wɛrɛ bɛ yen min t'o ye ko misalaka radiya ni mu'minin ala kira ni sahabaw nana k'u bɛna maga o bɛna umura de kɛ o bɛna kɛlɛ kama ko mun ni kɛlɛ ma wuli kɛlɛ nin na wajibiya kɛlɛ se k'o kɛ ni mɔgɔw ye f'a ka référendum kɛ référendum de ye o baya ye ni masakɛ kura bɛna fili kira fatule sahabaw ye baya kɛ sɛdina umaru ye u bolo bɔlen ko ala kira u ye baya kɛ sɛdina abubakar ye u bolo bɔlen ko ala kira bolo u bɛ taa baya kura jumɛn kɛ sɛdina abubakar ye n'u ka silamɛya nin tɔgɔ ye n b'i dɛmɛ i bɛna kɛlɛ min kɛ n b'i dɛmɛ a la i y'a faamu o de baya ye n'i ye silamɛden dɔrɔn n'i balikuya dɔrɔn i bɛ seli ta dɔrɔn ka n'i sigi i yɛrɛ n'i y'i sigi dɔrɔn ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu a banna a banna jumɛn a b'olu kɔnɔ kɛ kɔmɔ i ye min fɔ i fa dɔ fɛ o b'a bɔ o mun de ye tasiyiw de ye sa n'u bɛ fɛn k'a yafa ni dɔn k'a yafa i yɛrɛ y'a fɔli bin da la banna o de tasiyiw ye fo k'u dɔrɔn sigilen filɛ nin ye nin dɔrɔn don maa taara i b'a fɔ mɔgɔ si ma ko wuli ka taa maa wɛrɛ tigɛ ka taa sigi ya rabbi ala k'a tigilama ka araɲɛ b'u ɲɛ a bolo an y'a ɲini ala fɛ ni kuranɛ barika ye allahu akbar an ka taa ya aw mɔgɔw maa minnu limaniyara تتولوا قوما أكرزوا بيشم مولك وكوتريه على فلنا عليهم ما من منكرون يهودية وياكنا يهودية قاتريه قرية يسوع باتي يهودية جيلة تجرى من الآخرة لله رب رجلا هنا كتبوا مي يهد الكفار مكافروا جيلة تجرى من أسرار القبور قبر كرم بغولة باسوق قد آية أنغسا من ما هو آيات غابة غبارة بلو ko aya jige ko aya mbol de kunga Allahu akbar ne sabu ko bosoray mahaba ne sabu ko bosoranye ma ngad wala madne kado 14 ayatan nan be suray ngono aya kalanda min Allah ta'ala to bargamay yende ballo bolendi Allah ta'ala arrahim la rayna kala bolendi do fembele jeni subhanallahi foge lillahi alayhi fembe sangololum lala fembe subhanallahi foge alayhi fembe duma kololum lala ala alli arabul masai akiri be ma gabaro min tani ga tim chaman kunyi kado subhanallahi karabuida fi samin waqti be ana nafafum subhanallah الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم مين أنا بايدا فيه الله أكبر يا أمه ما من اللي ما نيرا نباو إننا مقصو نابك لنفو عدالة لا تفعلون ناكف النولي إسلامك كم في الدلة imse men ke imake hali idde ni bita suguro ni ko mena muli ni samima ni ni muli mana abasile ka faragan ngalonga awa ko sey mena ta sey batuma sey mena fendi ma ila ko de zonna afoku awa na mako ni tele fere sa min na ka suru do do ni den ni den ne zo chama de suru do mi fere ma se ya ru horo on tewa ibo do sa ma no kare bo ibora ngalona ni mana ni do ngalona ni ka mu ko ni re ba do ni man ne ga ka sai abe ado e kana fe ko idale te minge ni ya fa bi ka ko no million gele lima ni yo fa di mo so ni roka ni ma so ga tra do ke ba be ni ngala o por ba nu yo ya fa mi o por ba nu yo ala tiru te tena mana kan fo
me ni abo ko ni bulla ta ni musa na wa sere musa ay musa furu besa acha mi ni bu no sere musa furu besa Allahu akbar ngata sana wala daga tanye kabura abuyana magadan yanzu yayi inda Allah ala yoro an taqulu ma agafa fa adala la tafaluna akadami mubaraka inna Allah agado Allah ta'ala yuhibbul ladina ala maukan ma maubunya yuqatiluna ma manu majihadige fi sabilihi ala gadine korota lisrafe afan saba kannahum imana mu'minu injolenye bunyanun abakina ko kuku jolendo marsu min biri shor le menyono daga wakati ko suma ala Musa billahi Musa ko aka mauma ya qawmi ya ngamo lima mungoso tuzunani na bin toro fatalamuna wallahi au bado anni kabani Musa rasulullah ne alaka chidinyi ilaykum kada auma falamma manammi zagu ne bani sira laka wajingena azagha Allah qulubahum ala refana wodu sugun jinge wallahu Allah ta'ala la yahdi al-qawma alaka maukana al-fasiqina ma min ngira baba gaidina da ila wakati ko suma ala Isa Isa ko ibn Maryam Maryam adinye ya bani Israila ya bani sira laka inna ne Isa rasulullah ne alaka chidinye ilaykum kata auma musaddiqan ne shi diyalbaye lima kitabuye bayna yadayya kitabu min konaniye min at-taurati kabini tawretala mubashiran o be banen go ne ba aw ni sojiya bi rasulin ni chiden noye yati chiden ke mbina min badiya ni Isa tbenin wo chiden ke ndo Ahmadu nabila Isa de ala kira to fo folo sanin ganna atoye Ahmadu falamma tumanami ja'ahum ni Ahmadu nanuma بالبينات dallu jelunye alu uko ada min fabin nalemble يرون ni korote de دين ni mbangini me ومن ne be ni nga jellu أظلم no tikila ma ka to yinin tibinin be ممن ma ka to yinin ga إفراج ni الله ma mi ngalon tige Allah kada Allah ta'ala la ni ko de ma ala fe wal man yo golu ya la jenyoye وهو kasura tikila ma o يدعى be ga tigi wele ila islam ni ka ta islam ya ma والله ala لا يهدي القوم ala te maukana azalimin ma min ngara ya kuntu yani magawiye يريدون ka kafiru ba la nyine يسبروا نور الله ni ko be falige نور الله ala ka limaniya na ka sharia norola بأفواههم ino dabarawe والله ala du mutimun nurahu ala ikelika ba ka noro dafa ولو كره الكافرون alli kafiru yo kon obeke هو ala الذي alde masaye أرسل رسوله aya ka chide muhammadu chi بالهدى ni kanan sirai ودين الحق aya chini chiye dine ليظهره mungo sabina dine mbange ala dine tauka kulli dine bele jele ولو كره المشركون alli flanga bo yo kon obeke يا أيها الذين ya umo آمنوا mamanu limani yara ألا أدلكم yara nega ukana ala tijaratin ga da jago kenga تنجيكم jago fe min bawkishi من عذاب kabolla sabatoroma أليم la zambe madimi تؤمنون akala ko fanya kuma tuminuna ukalimania بالله ni alai ورسوله akalimania na ga kirai وتجاهدون aga jihadi ke في سبيل الله ala ga dine korotali sirafe بأموالكم na kan nabulu ye وأنفسكم ana uyere kunye ذلكم ka jihadi ke na kan nabulu na uyere kunye o de hele lembe la kuma awiye ngondum na ukera تعلمون na ba do ko yere no ayuke يغفر na yuke ala na yafa lakum awma ذنوبكم aga jirmun be la jelena no kerala na awladu jannatin aldina furugono تجري الأنهار ko fulo me bodi min taatiha aldina furu mun jugoro ومساكن abina usigi sigiro la طيبة ni sigiro dumanye في جنات ni عدن sigiri ga aldina furugono ذلك tasiri ga aldina furu sura kasura kono الفوز ode ni yor basurai العظيم ninga bo وأخرى ala bina awso nema warala تحبونها aw bo nema kanu kusbe kusbe نصر wallahi dawda ebo nema fe wallahi ba tarawre bo nema fe ba jasile ebo nema fe bure bo fe wallahi badla mi ambela jirin fa bo fe oyi jimi نصر deme min allah deme min adama de manno bo ala yoro وفتح ani fatu min ka adama de sigili min kasurila فبشر المؤمنين ay din don no ni flado nasru min allah de ben ganima ibe kamana gwamura
nin demba din musu tamane bulon jena ne be dum balu ga ci wodi sa isgile me do fa min bo balo no yalla no disgile ma ibola ibe kwada gwa nalsa annafatu badin kiye iya ki benin takarimbiya mana o te ba so keme blaro noro ibe kele ta bo ibe keme blaro noro ibe keme ta bo ibe bakrim blaro noro ibe bakrim ta bo ibe batam blaro noro ate ba nyine ba te ba blara be ete ba ta lila ala te ba blalla sanji menga diga ngo ni ga momene do ndi be di ma de wa bashiril mu'minin ya muhammad ka mu'minun ni sujja ko na laka demeni nga fatu binuma يا أيها الذين ay taf le ni mu'minin sa aw ibi da woro nga nyoma sorila antu min billah ملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره حلوه ومره نورك أن يوصل الله إدالم على الله إدالم على كلا الله ها إترايت إتفهم بالك لما في وقت فما ينا كتابه بيدالم بابلا ملكة بيدالم بابلا الكيما دو إدالم بولا وتبنم باني ولا تكي إدالم بولا كفابر على ديورم iba sɔrɔ naani dɔ bɛ da o la nka sa filaba jɛ fa wɔɔrɔ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ i la Allahu akbar يا أيها الذين ya o mɔgɔw آمنوا maa minnu limaniyara mu'minu aw ka kɛ ansaaran dɛmɛbagaw ye lillahi Allahu taala y'a n'a ka diinɛ ye كما ba tarawele ala dɛmɛ dɛ Dawud a y'ala dɛmɛ ba dɛmɛ ni a ye dɔɔni min d'i ma bɛ min don ala la fo mɔgɔw ye o de ɲininen di fɛ nin tɛ ala dɛmɛ ni ye i n'a fɔ cogo min عليك ni Isa ko ابن مريم ni ye Mariyama den ye الحواريين hawariyinaw ma من jeni do أنصاريا dɛmɛbaga ye إلى الله ka Allahu taala ka diinɛ dɛmɛ ni ma قال الحواريون hawariyinaw kama نحن أنصار الله anw y'ala dɛmɛbagaw ye فآمنت طائفة o kɛlen jamakulu limaniyara من بني إسرائيل bani Israɛlakaw la وكفرت طائفة jamakulu kafiriyara فأيدنا الذين anw masa ye maaw sɛmɛntiya آمنوا maa minnu limaniyara على عدوهم sɛbɛntiya o jugu kan فأصبحوا minnu labana ظاهرين. baga ye kafiru la n'ala ka dɛmɛ ye سورة الجمعة ni juma ko bɔ suran ye مدنية madina ka do ida asharata aya tan kelen de bɛ sura in kɔnɔ بسم الله an ye kalan labɛn ni Allahu taala tɔgɔ barika ma ye الرحمن ni ye nema lɔbɔlen tigi Allahu taala ye Arrahim. ni ara ye ni kɛrɛkɛrɛlen tigi do سبح ما fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ suran lɛ fɔ kɛ لله Allahu taala ye في fɛn bɛ السماوات sankolo wolonfila kɔnɔ وما fɛn bɛ suran lɛ fɔ kɛ ala في ye الأرض fɛn bɛ dugumakolo wolonfila kɔnɔ الملك ala de ye masakɛ ye القدوس ale ka sanu العزيز ale ye yagalabolo masa ye الحكيم ala kiri bɛn n'o ka baara wa ni ma ala dɔn الذي ale de ye masa ye بعث رسولا a ye ciden ci في أميين kunfin cɛrɔ منهم ka ciden bɔra u yɛrɛ la يتلو آياته ciden muhamadi bɛ kalan kɛ ala ka ayaw la عليهم kunfin ninnu kan a ويزكيهم b'u lasanuya ka bɔ filankafoya la ويعلمهم a b'u ladɔnniya Alkitaaba. kuranɛ la والحكمة ale kiri dɔ min b'a kɔnɔ وإن i k'a dɔn ka kafiru كانوا olu kun kɛra من قبل ka ciden nali ɲɛ لفي ضلال olu kun bɛ fili rɔ مبين fili min n'o bangenen bɛ وآخرين jamakulu wɛrɛw bɛ yen منهم kabini kunfin ninnu na olu bɛna ninnu kɔfɛ yala a ko لما يلقوا olu ma digi ɲɔgɔnya fɔlɔ بهم ni fɔlɔ mɔgɔ ninnu ye وهو ni ma Allahu taala dɔn العزيز ale ye yagalabali masa ye الحكيم hakili bɛ minnu bɛna kɔfɛ o y'anw ye kuranɛ bɛ jigin don anw tɛ yen minnu bɛ yen o y'a lamɛn anw ye kuranɛ ye an y'a kalan an ye kuranɛ kɔrɔ o y'an kalan la an y'a dɔn an tugura ala kɔfɛ an y'an denw fara ɲɔgɔn kan k'an jɛɲɔgɔnw fara ɲɔgɔn kan an bɛ k'a ɲɛfɔ a bɛ ko minnu sigilen bɛ ala kɛrɛfɛ o don n'u bɛ a fɔ an n'u bɛɛ lajɛlen kan k'an yɛrɛ baraji ka bon n'o ye Allahu akbar zalika filɛ ka min f'i ye فضل الله nin de ala ka fusamantiya ye يؤتيه a من bɛ nin di maa ma yasa'u ni maa min y'a ja والله ala ذو الفضل ale de fusamantiya dunke العظيم fusamantiya min n'o ka bɔ مثل الذين maaw misali حملوا التوراة o ye tawureta tali doni da maa minnu kun ثم o tɛmɛnen kɔ لم يعملوها ta ka baara kɛ n'a ye كمثل o الحمير ni fali misali de ka kan يعمل أسفارا ni fali kɛlen bɛ ka gafew donna a kɔrɔ بئس مثل القوم asfar gafew asfar o ye kɔgɔ faradaw
kara dalen bile fari ko rabita na sugula atekele zora la ko no anige balata soro inna الذين يا أمه قالوا ما من غير يهودي أوي إن زعمتم نولا كنا كما هم أوي أنكم أو أولياء ديستوي لله الله تعالى من دون الناس ما تون ينتهى فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قال يا محمد إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب وشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا Nishatu anodota nan izai arokam kan ba kono anda watila abena ka barado Allahu akbar krai ay sangelenge ma Madina admaka farrasil duru dirama shuni juma dirama o shu anana farra duru sili ay sangelenge ko ke amajma shili ida boka ida jumaka من نوي ولد هذا جمعة سليمة جمعة دونا لا شرطه دفر فصل إلى ذكر الله أشرتي دوبا أشرتي جمعة شاما من مسكاية ديفانسيتا جمعة من فنبي أكاسر هورون كتشاني جوين أشرتي دوليا dugu sigi baye ni sigi fe no na juma wajibi yalen da ale ka juma wajibi ye sigi baye ne ka aw fera ay juma dugu sa ambe juma to law si ya rete tuba sigi la bugu da jeli be tuba la tuba ka obia ata chade abuda kacha vije kitamando akelenge ni juwan tunamina ni juma sera minu na gasuro kilo soba wala kuna sere min na yaro kaje tuna buga sen fana sele ma biya ma buga sele dan ba kalima ka yaro be ko ma buga sele sura ka yi ba sele ma de juma sele ko sele ukunden ni so salatu wa wiya ni bo saladura bana juma bi la ka bima Allahu akbar tumanami qudiyati salatu yesilike gatla fantashiru aw kachari fil ardi kuluka waqtahu aw kedangin nge min fadlillahi Allah ta'ala ka usmandi Allah wadhkurullah ay Allah ta'ala kusma kathira Allah la'allakum adora aw tuflihun. aw nakishi fa idha ni almami joye dora te daga sili juma selmi mawya na sili juma chene da da sili brasili juma chamba bo ko na ya awal mamun sega akolu fanyi awdo de ani dunya yutlabe fali be sanga jikoro ko duwa ga bamana na anga madhab masama mada wera danti balalam sanga tamasama ni yake do juma chena ni yake bonana ibina ke flakana ni yake le ibina ke korboro kana abajendu naka do juma chena Allahu akbar idha tumami ra'u tijaratan no yijago na toy aw lawan
walima n'o ye dunufɔkan mɛn infaqu o bɛ cɛrin ka bɔ misiri kɔnɔ ilayha ka taa dunufɔ yɔrɔ ni jagofɛn in sanni ma wa tarakuka u bɛ taa k'e Muhamadu jɔlen to i jɔlen bɛ kɛ kutuba la qal mɔgɔ donna Madinɛ balo banna dugu kɔnɔ sere taalen bɛ masani sisan na sere de tuma bɛnna juma don ma a y'a sɔrɔ misiri seli waati don dunufɔlaw bɛɛ bilalen bɛ sere ɲɛ u bɛ ka dunufu kana misiri falen kelen bɛ kutuba la maa tora ka carin kelen maa min tora kaba mɛtɛ maa tan ni fila maa tan ni kelen kan. maa tan ni fila dɔrɔn de tora bɛɛ bɔra anw ka madhabi la ni alimami bɛ seli a k'a sɔrɔ cɛ tan ni fila dafalen b'a kɔfɛ a k'a sɔrɔ bɛɛ fana ye hɔrɔn ye a bɛɛ ye dugu sigibaga ye a bɛɛ ye cɛkɔrɔba dafalen ye denmisɛn t'u la muso t'u la jɔn t'u la n'o sɔrɔla jiwa bɛ kɛ n'o ma sɔrɔ a bɛ seli fana seli. Allahu akbar ya Muhammad k'a fɔ fɛn min inda Allah n'o bɛ Alahu Taala yɔrɔ o ka fisa min Allah ka tɛmɛ dunufɔkan kan wa min at-tijarati ani ko masandisi natɔ kan wallahu ala garijɛba bɛ janna sɔ hɛrɛma kabila kɛra u y'a interdit Madina kɔnɔ sera tɛ don fiyewu juma don fɛ fo ni juma seli banna sa kabila kɛra u y'a interdit. Allahu akbar suratul munafiqun ye munafiqu ko bo sura ye madaniyatun madina ka do da sharata ayatan ngene be sura ngono billah ay kala da min Allah taala do barkan mai arrahmani ngene mallo bolen di Allah taala arrahim da rayna kala len di do ila tasibna ngala aba kuma do am qur'an aya koro min fa ka koro do kisa nu o bida kope ma te ma kala kisa lo ni kalma duri da kisa ta yere mo musa ni qur'an ni lugaw do kisa be fa abe lugan nu de kono ni lugaw ko be ba sa qur'an kono ama tulo ma jo do am qur'an yere kulume fa aya tulo ma do fe mana mi جاءك المنافقون المنافقون نيما قالوا بافو ينوني نشهد أو بشريا إنك كافو رسول الله أم بشريا كافو يالك تشيديني والله الله يعلم الله بعدو إنك كافو محمد رسوله يالك تشيديني والله الله يشهد الله بشريا إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم يلي من يمير أولا يعني كلمي ويو منك أو ينو جنة كوكي سينزانية كودرولا فصدوا يمغوك منيا عن سبيل الله كفى الله تعالى كسر بطلين دونما إنهم منافقون كانوا يعملون بالمبارا ذلك فبرجوا يلي يادوما كأنهم ودي كفى منافقون آمنوا كل من ينون ننقوني ثم كفروا كافرانو دسكوني ويدان رولك على قلوبهم فهم لا يفقهون لمن يفهمها وإذا رأيتهم nega kuma nin fe ni munafiqu ye tujibuka ajsamuhum farkulu chenye ko ju bi ko ya fini ma min bu karo bi ko ya wa yaqulu nega bi krepe tasma bi kluba do le qawlin bakal lamu nenga di kanahum nasawulu sa u ka farkulu bunya ni dine famiya baliya abigi ni na ko yiri kurundu mutannadatun ni ma yiri kurundu ba ko la yaqibuna am yiri kurundu amundo wa ya munafiqu bo chu Abdurrahman Traoré ka bɔ Sutuba a bɛna kalan la don o don k'a bɔtɔ a taa tɔ ko mobili y'a ta man ma k'a jogin kosɛbɛ an yɛrɛ ka an ka kalanyɔrɔ lamɛnbaga dɔ bɛ yan gendarme den don a bɛna kalanyɔrɔ lamɛn a bɛna o taara a opéré la a ye ci bila k'an ka dugawu k'a ye ala ka kɛnɛya d'an na yasabuna kulla sayyi'atin perengan o perengan munafiqu ko bisriya alayhim daga ko wolu de kan munafiqin nu ala du bi ju yere fazaru rashula ala yudana anna wajmen do yufakuna ku yel maka bolli manema dallu jodem ro illa mami ila nu ko munafiqu ma ala kana ya rasulullah daga ya fanyina ala fe aw ye lawaw rusul na ko ta to ay mu'minu ramboy
mulu sinonita ayi ne bɛ min na o bɛ mɔ. ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات لا إله إلا الله kabiri abali islam la ni munafu yere de ni gala kala ko madina kono ka ko nyuma ko kana dumuni to islam shi ma bara ni ko be ga mi fa kana murigile ndama ko no abali ko be chere ngala kala sigilo ala ko chudi walillahi khaza'in samawati ya la ulama se ga don ga bo sangulo wulam blam manga zamba falunya ala tayi walardi uma se ga don ga bo dugulum manga zamba falu nuya Allah ta'ala tayi walakin al munafiqun la yafqahuna يقولون والمنافقون بافو لن يرجعنا أغزوة بن المستلقلة كل إن رجعنا والله إنه سجنا إلى المدينة مدينة لا يخرجن العز مع بابنا اللبولك من مدينة كنون على الله معنونا ولله العزة كم معطونا معنون لبو عبد الله بن أبي أين دفو على كل قال ما باي وعلى كذا معنيه على كل منافقون ما باي كم منو معنويه على من فوق دنيا يرونا ولله العزة على كل بنيا على تاي ورسوله islam ke min ni be boya ni ba ka boya yoro ni bi tani ni aku ki be kilo do kale ala me walillahi al-izzatu boya ya ala de tay abale de yoro walil rasulihi boya ala kira de tay boya ba ala kira de yoro walil mu'minina boya mu'minun de tay boya bolu de yoro to lu farolu ka ni wolu sure boya soro walakin al munafiqina la ya'lamuna ya ayyuhalladhina amanu liman yara la tulhikum amwalukum kana ushula wala auladukum adin jamu kana ushula an zikrillah ka wallahu ta'ala ko falima idan na bolo chama ngani bal zikri folimma akani bal mislatama idan na bolo nyini ngani bal wajza kalima akani bal hadra kalima ni ballo le bina doki kunde kuguna ala ko chodi waman magogo ya zalika ni tara iga wari jete ni iga wari de ka ala e ka toy ka ala to ko e ka toy ulaika ulujuma kulu ulutige al khasiruna ma tajinu ye wa anfiqu aw islama o kajabo mimma kabinna fulula razaqnakum aw masaya aw gazyan namulu minna min qabli an ay jagabo yati ahadakum al-maut ayati al-maut يأتي الموت سيسبب بنا أحدكم أو سكلمة فيقول ni saya da naka so himma da bai bina fo rabbi nimma laula akhartani amana kani ku so naka nimma kono ila ajalin kata tijalima qaribin min ka suru ala barantaka sankilim pedia man ma jagabo ala kalu kilim pedia no wulle ma jagabo ni ma ta hiji aba ala sankilim pedia mi ta hiji ga na yo fa ba abin nyongo صدق nina ta saraka bo فأكن nina ke من الصالحين kala do nina ta hiji ke ولن يؤخر الله نفسا Allah ta'ala ko chode ako ala te ni simba kono إذا monami جاء أجلها inni min tijali sera والله ala خبير ala dulenye بما ni fenye ta تعملون min bara سورة التغابن ni nyondo kiriye مدنية makiyatun magnakado wal mamangado 18 ayatan fi sura ngono بسم الله e kalanda min Allah ta'ala to barga mai الرحمن yenne man lo bolen di Allah ta'ala الرحيم yare ne gare len di do يسبحهما kembele jel meswan le foke لله Allah ta'ala في السماوات sangululum blakono وما kembe ala senya في الأرض kembe duguma kululum blakono له الملك
على تاي وله الحمد الله تعالى وهو على قدير اللي سمساي على كل شيء تنجلنجل ملا جلنجا هو على الذي مساي خلقكم الذي أودا فمنكم كافر أي أودا كوك كافري وبولا ومنكم مؤمن أي أودا كوك مؤمن وبولا والله على قدير الذي المساي بما نفني تعملون من بارا خلق السماوات دركي كافري يدري بلا كافري بارا ni dara ki mu'mini be sa mu'mini bara dika o ma jeli do ay adara ko mu'minin do na ta dara kafir gaf afay kafiriye bay kafiriye awulla kafiru choro ani kafir don de lamona nyofe abora kata nyefe atara islamu ya faralu ga kedo lu fa koniya nanala dibba koniya turu koniya nanala atara islamu fe ko ta sa ka tabido aljina kono dobi afara ko mu'minin do ko atri be sa mu'miniye atri wurulla kafir lama abe kafiru choro amma ba fa sola de atorai ka klaka kalimaniya ka islamai ka to fa ta sama asara dobi afara ko kafiru musamman anawulo mu'minun choro ani afawbe fawye kafiriye ani mu'minun be nyonga amma ke mu'minun fe atora farno fe fokata sa kafiriya ka dobe afara ko ye kafiriye na sa mu'minin de yawulo amona mu'minun choro ka bara beke mu'minun na fe sayat masela tara ke kafiriye o de ka dogo o de kibrit al-amariye الله أكبر خلق السماوات الله يسمى ولهم بلدا والأرض أيدهم كلهم بلدا بالحق وصوركم الله يا أو ثورة يبلا فأحسن صوركم يا لك أو سورة كينيا والمسير بلد جليل لما يرو إليه فقد الله تعالى بما يعلم ما على بفندو السماوات يسمى ولهم بلاكونا والأرض كم بدكم كلهم بلاكونا أبودو ويعلم ما على بفندو تسرون بفهم غندو وما بفندو تعلنون بفهم بني والله على الذي دوني مسايد يهدي الصدور قوة سدوه ألم يأتيكم نبأ الذين يلا أو ما انقوا يلا ما هو أخبار يا ما سووا كفروا ما منهم كافر يرى من قبل تقوعونيه فذاقوا ولا كافر ينننجي وبال أمرهم ولا كافر يقولوا يا ننه ولهم عذاب لا تقول الله عليم بما دمي ذلك جين لا زبين بأنه صادق ما كونيه كانت رسلهم وكلاكم جرى تأتيهم لو بنوما بالبينات رجالونيه فقالوا كافروا كراوما أبشر يلا أدم الدين ندلو يهدوننا ابن عون كان مجمع ملكاي فكفروا كافر يا نو سوبيه وتولوا ويكودي كبول لمن ياما واستغنى الله يلا كارلا كابونو كلمن يابما والله غني مسكار لي حميد سنو مسدو زعم الذين أو يكون كما كفروا ما من كافر يرى أن كفوك كفولو لن يبعثوا كقول تكون أبدا لن يبعثوا تكون أبدا قال نعم سرى تكون فيو على كتبودي قال يا محمد أفوي فلا نعم تشهدو وربي كلمي ماي لتبعثن والله ابن هاوكنو ثم وتمنو لتنبؤن ابن هاو أخباريا بما فيني عملتم أي فمن بارا وذلك كنوني كاو أخباريا نوي ذكير كان على الله يا الله تعالى آمنوا ودك ساو كلمانيا بالله يا الله تعالى ورسوله نبكري والنور أي لمانيا النور الذي نورمي أنزلنا متى يوجي والله على خبير لي دغلي بما نفني تعملون من بارا يوم يقدون قسما يجمعكم أدب الدين بفرنيون يوم الجمع جمال جدون واركيام الدنيا ذلك جمال جدون يوم التغابن دون اسلام كيف كافر كدون دو ومن دون دو دوني مي يسالين ما في فم بفيسبوك هنا درمتا ايا فيري مكمه كمه ان ان يجي كو شغو اي نسان كن بورا فيما من نين درمه كمه كون درمه جري كون بلا اكو كارنا نيجي كون درمه يبلو كينغا فيري ني تشي دفر لانما ولي دوني الكيام دو كافري من بو alijina somin dora tolo bo yirala ni jingara mu'minin ko imake mu'minin ikal kafir be iga jar masufle kar sai ga aljina so cienta e fa ne ga jar maso cienta o ga jar so farid iga aljina fa salama det Allahu akbar man malik so nomi ni ma
من لمن يرى بالله يا الله تعالى ويعمل ني بركة صالحا بارك منا نكفر سيئاته يا أم سبوت لما كجوما بي عنه كبوات لما ما ندخله أموت جدو جنات الذين فروقنا تجري الأنهار كفلهم بقولي من تحتها الذين فروق من جوا خالدين على كونها تبود من النور فيها الذين من أبدا أبدا ذلك الذين سرق الدنيا الفوز يا رسول العظيم بصر من جبوا والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير ما من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله ne Allah ta'ala ka wani min filaga nisura miye ne ala ga latige يهدي قلبه ala bo tikila ma bisgun gana والله da su balima wallahu ta'ala عليم alde doni masai بكل شيء ye pengele ngele mele gele وأطيعوا الله aw islamu ka tuwala ga yamar ko وأطيعوا الرسول ka tuwala ga yamar ko فإن توليتم ya ko dindu فإنما رسوله inna ma kira la seli على رسولنا min bangene be على رسولنا ma chidenga الله mana gwa masa لا إله ma shima ka إلا هو ga Allah ta'ala فليتوكل المؤمنون على الله كذا الله تعالى كلام يا أيها الذين يا آمنوا لمن يرى إن عدوا ايوه يا ايها الذين ان من ازواجكم من فلانين نيت بنينغو يا ايها الذين امنوا كلن دبي نو بانا نيم دالبوكا ويلا باي ويس ولي ويتوبي اي اتلقى ميفو كان اي دم باندرون عند السورنا والسورة جمع مسوكا السورة ni muso furusa o sura wa ayin nati ma bi se ka iya ta ko chama ma masa muso kolo ni de se ki iya ta ma akwai jodi يا أيها الذين ya umu آمنوا amanu liman yara إن عدوا inna aduwan akabe jugube من أزواجكم abna furum su dawla وأولادكم ana addun dawla لكم awiye فاذرون ya yara ko rasula ana muso dobe o jugude ide dobe o jugude e ba ala to ta ala fe e ba ala fe muso inte dore shibe ha ne barako tomo to e bo hono abo bela islam jele mo ga na mi yo e muso ka tseleme dunu folo de nye Allahu akbar وإن تعفوا wa intafu nasala ya fa ga ba muso be kola ngolo minga ula nasala ga ya ba uma وتصبروا na ya pa ko bara ju kuna وتغفروا aya ga bara luye فإن الله Allah ta'ala غفور ala ga bara masai رحيم إنما أموالكم وكان بلو شاما وأولادكم الدين شاما فتنة ويجرى بنبي والله على إنه أجر فرجب على يرو عظيم جرج منه كبو فاتقوا الله سلام ويسر الله تعالى ما استطاعت واسكت بجاني من مصدرية ما استطاع يرو ما استطاعت واسكت بمجال واسمعوا وباو أواجه إني وجل كمي أو كل مي وأطيعوا نو يا أول أكتو على نكراكو وأنفقوا نو كاكا سرقابو أكا سرقابو خيرا ودي هير لمي لأنفسكم ومن مقومو يوق نو يا مامن بلي شو النفس ni gabba kuli ya jalana فأولئك makulu هم olutuki المفلحون makshiloye إن تقرضوا الله silama wona ya ala dono قرضا dono حسنا dono min no chegai يضاعف dono be injili لكم ويغفر ala be yafa لكم awma والله ala شكور be barkata masai عليم masabu yinindo عالم ala الغيب be kul wonindo mai والشهادة banginindo maado العزيز ali halul masaka masako الحكيم akiri beneno gabara woro سورة الطلاق ya musafuru sababu suranye مدنية Inekado salaza asharata tansuwa de sura imono بسم الله ne kalanda bin Allah ta'ala to bari amma الرحمن yenne mallo bolen bi Allah ta'ala الرحيم ara ina kala yarlan bi do يا أيها النبي ya inna yona إذا mami طلقتم النساء na ya amusu lalil yiri فطلقوهن ya idha ya rabariya talaqtum an-nisa ma'ana aradtum
talaka nisa na muso bila la ɲini وطلقوهن ka muso bila لعدتهن u ka se da ye وأصوا العدة ni bɛ muso bila saniya la saniya kɔnɔ i b'a to yen komi muso ye dimina ko gɛlɛn sisan se dusu la i b'i sigi fɔlɔ a ka don règle la n'a donna règle la n'a banna i bɛ si dusukun na halisa a k'o saniya ban parce que i kana s'a ma saniya in kɔnɔ i ka si yɛrɛ la n'a y'o ban a n'a don hayida wɛrɛ la n'a donna filanan na dɔrɔn a furu sa o tuma a dɔnna sisan kɔnɔ t'a la nin de ye sunna bilali ye i bɛ mun ye surtout e filɛ ka min fɔ e bɛ mun tɔ jugu ye e bolo i bɛ mun ye den bɛ sin na dɛ hɔrɔnba kosɔn dɛ i bɛ mun ye o kosɔn san fila tɛ o san fila kɛ i bɛ kalo jɛgɛ de kɛ dɔw kalo 6 dɔw kalo 7 dɔw ta ye kalo 7 o tɛ hayida ye fo den ka si min ka se o ma nin de ye sunna bilali ye sunna bilali ye nin ye bida bilali ka tiri dɔw ka muso bila ka muso bila yɔrɔ min kɔrɔ ka ko bɛɛ ba i kɔrɔ dafuya kelen kɔnɔ o de ye bida bilali ye a ma kɛ wa n'i y'a kɛ kɔni dɔ ye a bɛ kɛ nin kɔni wɛrɛ b'a sɔrɔ min ta bilali mɛ n'o kɛlen ni bida bilali a b'a fɔ k'u karamɔgɔw ko tin tɛ bɛɛ cɛ i tɛ i muso lasegin n'i y'a bila bilasi hali i dimini n'i ye dɔn min k'i su kana f'i muso n'i haramu a banna a bɛ haramuya kosɛbɛ dulɔ la kɔni u b'a fɛ dulɔ u bɛ gɛlɛya da o kan mɔgɔ mɔgɔw ka fara dulɔ la a ye dulɔ kɔni dɔn i bɛ hakili dɔɔni kan o ni nin kɛra la ilaha illallah Allahu akbar وأصوا العدة silamɛw a ka li da tanga a ka jate واتقوا الله a ye sira Alahu taala ɲɛ ربكم ala de y'aw ma ya kɛra n'a ye yamaru kan minnu b'a k'o kɛ لا تخرجوهن n bɛ daga seere daw ye n'a y'a muso minnu bila a ka n'u labɔ من بيوتهن u ka sow kɔnɔ fɔlɔ ولا يخرجن musow yɛrɛ fɛnɛ kana b'u yɛrɛ ma إلا أن يأتين ko ni muso ninnu nana بفاحشة juguman ɲɛ مبينة bangenen don kana bɔ fo lida ka ban وتلك n'i ye muso bila a bɛ bɔ dɛ muso bɛ to so kɔnɔ hali ni wa ka bɔ muso somɔgɔw b'a bɔ kana bɔ o tɛ sariya ye i sigi ye fo a ka kalo 3 dafa ni kalo 3 in sera ka dafa e ka tɛmɛfɛn ma caya da la tulabiɲɛna ta ma caya ŋɔnɔsiɲɛ ma caya i y'a faamuya n'o kɛra o tuma ni lira banna muso bɛ taa masa bilali kɛra tile 2 tile 3 e nana ni misa y'i da so kɔnɔ i kelen yiri da so kɔnɔ yiri cayara i bolo i siri ɲɛna an bɛ sira dɔ d'i ma kana malo mɔgɔw ba kana sira maaw ɲɛ dugu jɛra dɔrɔn wuli i kɔrɔ i ka taa i ka fini ta ka taa don denni ka so i bɛ foli kɛ fɔlɔ n'a ma se ka tile la i bɛ don i b'i da nka jiri an ka min nka jiri an ka min n'a ye jiri ma yɔrɔ min ni wari bɔ e denni ye maala ko n'a tɛ ka tobili kɛ o y'a bannen n ka taa a bɛ jate nɔfɛ kelen a ye bilaliko kelen ye a ye bilaliko kelen kosɛbɛ n'i ye 2 kɛ a b'o cogo la ni sabanan dafa o tɛ segin tuguni dɛ Allahu akbar وتلك an filɛ ka fɛn minnu fɔ aw ye حدود الله ni bɛ ala ka dancɛw ye ومن mɔgɔ o mɔgɔ يتعدى n'i y'i sago حدود الله ala ka dancɛw kunna فقد ظلم نفسه walahi i yɛrɛ kun tɔɲɔ لا تدري e t'a dɔn لعل الله se ka bɛ Alahu taala يحدث أمرا i y'o di sɔrɔ amuna ala bɛna ko dɔ sindi بعد ذلك bilali in kɔfɛ ni muso ma bɔ ŋɛɲɛ dɔ bɛ n'e la i tɛmɛtɔ ka taa ɲɛgɛn na walima i muso ka taa misiri la i ɲɛ tigɛ i bɛn n'a ma i y'a ye n'i taara misiri la seli kɛ k'a dafa ni seli ɲana ni mɔgɔw segin ka na n'i nana tɛmɛ i ka taa su kɔrɔ dɔrɔn taa n'i ka birifini ye o ye bilaliko kelen ye a bɛ kɛ bilaliko 2 fana la ni 3 kɔni kɛra a tɛ bɛn o ye haramu ye n'i ye muso bila ko 3 la dɔrɔn fo cɛ wɛrɛ k'a furu
الله أكبر فإذا تمنى منها بلغنا نمسو سيرا أجلهن وقت جالما فامسكوهن فامسكوهن أو كوسمنا بمعروف نيما أسريك ذلك أكاديك سو أكيك تبليك شو سافا أو فارقوهن والمن لدبر مثلا مسلم أتوي مسلم كمسلم برانيويا بمعروف نيما لدكبني لدبر كي يبما ردوك سو واشهدوا ذوى عدل واشهدوا أجمعون بداو مسلم بلاك الشيرة بوكي ذوى عدل ما كلنا فلك دونج الشيرة بو منكم كذا أولا مسلم لا تجينينكا والما أفرانيويا كا أواقيموا الشهادة ذلك يقول تقول وله يبلغ لك